dugukolo ɲuman fɛrɛ ta n bɛna yɛrɛ o la sisan a plan de filɛ nin ye an ɲɛ t'a plan na n bɛna yɛrɛ o la sisan nɔ n y'a sɔrɔ cogoya min na ani n'a a fɛn bɛɛ lajɛlen n bɛna bɛɛ expliquer aw ɲɛna voilà sisan nɔ n wulila n taara Amdala ye n donnen Amdala ye sisan nɔ mais n tunna n ye recherche kɛ ko dugukolotigi ko entreprise dɔ b'a bolo k'a tɔgɔ ko Mediatic TV tu vois donc n donna n ye recherche kɛ n sera Amdala ye sisan san kɔni an donna Amdala ye kɔnɔ jaja dugukolotigi n ka kɛ nguyi dugukolo camanba de b'a bolo mais a kɛlen bɛ ka dugukolo minnu b'a bolo a kɛlen bɛ ka tɔli biri u la quoi ka dugukolo kori ka tɔli biri u la pour que dans les jours à venir dugukolo da bɛ gɛlɛya ka taa fɛ a b'a feere mais a ka dugukolo fɛn o fɛn filɛ nin ye a kɛlen bɛ ka tɔli biri a bɛɛ la tu vois i ma donc ne yɛrɛ sɛgɛnna a ka dugukolo videlen min bɛ n'a ɲinɛna ka tɔli biri mun na ka kɔgɔ kɛ k'a kori a ɲinɛna o dugukolo kelen dɔrɔn in de kɔ ne bɛ ka taa o de recherche kɛ sisan k'a bɛ ka feere en même temps a bɛ fɔ Amdala wo konda dɔ de la cɛ ɲɛni k'a ye n sɛgɛnna ko ye sisan nɔ an bɛ Amdala ye an bɛ ka jigin an bɛ ka taa Amdala ye sisan an bɛ ka carreaux ni fɛnw fara mais n ka kɛlen bɛ k'a bɛɛ fermer tu vois a ka tɔliw bɛ a ka dugukolo fɛn o fɛn bɛ yen nɔ a kɛlen bɛ k'a bɛɛ lajɛlen fermer ni tɔli ye quoi ni kogo sisan nɔ an bɛ jigin duguma a ka dugukolo min bɛ yen nɔ n'a ɲinɛna ka tɔli biri yen nɔ an bɛna t'o de kama sisan nɔ sisan n bɛ recherche la n bɛ ka carreaux fara n bɛ ka jigin n bɛ telimani sanfɛ hali sisan hop filɛ an bɛnna a ma ni dugukolo in yɛrɛ de don cɔri an bɛna nin de san dugukolo magamanba dugukolo nugulonba a nugulen don n ka cɛ o nugu dan ye dugukolo plat titre foncier 20 sur 20 an bɛna plan de yɛrɛ o la sisan vidéo nata la bon les gars an bɛna so de plan yɛrɛ o la sisan nɔ titre foncier don 20 sur 20 da dugukolo in fɛnɛ ye fila de k'a ta yan ka na yan cɛmancɛ la ka sɔrɔ ka fara nin fɛ i m'a ye o ye 50 mètres ye dugukolo in ka bon dɔɔnin bon nka ta yan fɛnɛ ka yɛlɛ o ye 30 mètres ye quoi mais yɔrɔ fɛnɛ gɔlɔlen don dɔɔnin tu vois mais maintenant ni donna san kɔnɔ yan i b'i ka villa jɔ yan de quoi yan kɔnɔna la wala an ka nin kɛ villa ye sisan yan ye villa ye i m'a ye yan ye villa ye salon kɔnɔna filɛ i bɛ yan kɛ salon ye i m'a ye sanfɛla fɛnɛ b'a la i bɛ se ka sanfɛla fɛnɛ jɔ ka taa fɛ bon i bɛ chaise sigi yan yɔrɔ la tu vois bon yan côté dɔ in fɛnɛ la ɲɛgɛn a n'a sɔnyɔnkɔnɔ ɲɛgɛn tu vois bon yan ye dukɛnɛ ye yan ye daba ye mobili bon dukɛnɛ ka bon a bɛ se ka mobili naani jɔ mobili naani ɲɔgɔn kelen fila saba naani mobili naani bɛ kun dukɛnɛ kɔnɔ bon nin ye kɔfilani fɛnɛ ye kɔfilani fɛnɛ la a bɛ se ka garder n ka so bila yen nɔ yan i m'a ye hali gabugu fɛnɛ bɛ se ka kɛ kɔfilani na n'a ka di fɛnɛ a bɛ gabugu kɛ kɔnɔna la yan i m'a ye bon salonba fɛnɛ yan ne salonba yɛrɛ yɛrɛ salon bɛ sɔrɔ yan yɔrɔ de la tu vois mais kɛnɛmala fɛnɛ la i bɛ se ka bitigi joli kelen fila saba bitigi duuru kɔfila la yan fɛ i bɛ se ka bitigi duuru bila luwanse la i bɛ nafa sɔrɔ o fɛnɛ la so in ka bon kojugu mais n'an nana yan fɛnɛ ye dugukolo filanan in ye tu vois ale fɛnɛ ka bon i m'a ye k'a ta yan nɔ ka na yan o ye 40 mètres ye k'a ta yan nɔ ka taa fo sanfɛ o 60 mètres ye tu vois ale fɛnɛ nafa ka bon dɔɔnin tu vois donc n'an y'a ta sisan nɔ i bɛ se k'i ka villa jɔ kɔnɔna la yan nɔ tu vois a triangulelama don dɔɔnin quoi tubabusolama don VIP de don tu vois i bɛ se ka piscine kɛ kɔfila la yan fɛ parce que ale kɔfilani ka bon kojugu tu vois i bɛ se ka bitigi saba kɛ ale fɛnɛ kɔfɛ bitigi kelen fila saba i bɛ se ka bitigi saba dayɛlɛ yan nɔ tu vois i m'a ye bon ale dukɛnɛ kɔni ma bon kosɛbɛ yan ale bɛ mobili saba dɔrɔn de ta kelen fila sabanan bɛ jɔ yan nɔ parce que sira min filɛ nin ye ale ka dɔgɔ dɔɔnin tu vois voilà bon nin ye salon kɔnɔna ye ale salon kɔnɔna ye VIP ye i m'a ye so kɔnɔna filɛ i bɛ se k'o bila kɔfɛ so kɔnɔna n'a ɲɛgɛn kɔnɔna tu vois i bɛ se ka étage fɛnɛ jɔ a sanfɛ mais nakɔ kɔnɔnaw plan yɛrɛ o la sisan a bɛ ɲagami a bolo tu vois bon mun ye nin dugukolo fɛnɛ diya ye ni bɔra dɔrɔn yan ani sugu ma jan quoi i m'a ye ni bɔra dɔrɔn ani sugu ma jan i bɛ taa sɔrɔ sugu u bɛ ka fɛnw ni feere nafɛn ni fɛnw u b'u feere bɛɛ dugukolo dɔ in mun y'o diya ye bɔlɔlɔ terrain de bɛ yan quoi i ka denmisɛnninw ko nin tɛ ɲɛnafin bɔlɔlɔ terrain belebeleba dɔ bɛ yan nɔ kɛnɛma i ka denmisɛnninw bɛ se ka t'u ɲɛnajɛ yen nɔ quoi i m'a ye ale ni ekɔliso dɔ fɛnɛ bɛ duguma yen nɔ ka taa ASC kɔnɔ o fɛnɛ o bɛ fisaya ko la i denw c'est pas la peine ka mobili ta ka taa kalanyɔrɔ la bon voilà n bɛna direct lancer sisan nɔ dugukolo feereta bɛ n na an bɛ bɛn a prix la quoi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ direct la sisan nɔ voilà salamu aleykum